essayer ka dongli dɔ da kɔnɔna la ka lajɛ tan donc n ye dongili da n ye sinapu fitinin de k'a la comme n y'a f'i ye cogo min na n'i y'a ye wasa sera nin bɛɛ ma sinapu de don voilà donc n ye sinapu fitinin k'a la n ye dongili da n y'a bila n ka statut kan n ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ ka commencer ka commenter mɔgɔw bɛ ka partager fan bɛɛ fɛ sinapu in yɛrɛ sera yɔrɔ dɔw la ne tun t'a dɔn k'a bɛ se n yɛrɛ parce que n y'a dabɔ kulonkɛ de kama n tɛ n kun b'a dabɔ a kama yɛrɛ ko n b'a kɛ son ye mais komi a kɛra buzz sugu dɔ ye a diyara mɔgɔw ye donc mɔgɔw tun bɛ ka to ka ɲininka karisa jɔn y'a da parce que j'ai l'habitude n bɛ mɔgɔw ka dɔnkili dɔw de da n bɛ se ka n yɛrɛ ta de fara a kɔnɔna la n ko ayi n ko mɔgɔ si m'a da ko mais mun na i t'a kɛ son ye n ko ok n y'a mɛn n bɛna kɛ son ye mais don dɔ la n taara studio la n taara Tani Safi ka fɛn dɔ kɛ Tani Safi ko n ma karisa i bɛ ka mun de kɔnɔ n'i tɛ fɛ ka dɔnkili da n ko si dɔn labɛn ne bɛ n bolo mais n m'a labɔ fɔlɔ a ko ok a ci man ka lamɛn n y'a ci a ma bɛɛ ko dɔnkili bɛ kɛ iti ko n'i y'a bɔ a bɛ diya mɔgɔw ye donc ok problème t'a la n donna studio kɔnɔ dɔnkili mo mo b'a kɔnɔna la a bɛɛ kɛra don kelen de n donna dɔrɔn n y'a da alhamdulilayi ça a marché donc a diyara mɔgɔw ye o de dɔnkili bɔ dɔnkili titre ye ne jarabi de ye awɔ faamuyali sɔrɔla o la sisan wasa ko min yɛrɛ bɛ yan nɔ o voix fɛrɛ bɛ yan nɔ donc wasa k'a kan fili mais wasa ne jarabi o kana dan sira la dɛ an k'o da yɛrɛ de ok awɔ donc micro b'i bolo ne yarabi kele janyeba mon bébé kele ningamo ne kanuɲɔgɔn kele janyeba jarabili no wasa yarabi ya kele nin kamo jarabi mani kunyo ke ye ne sanu ɲumanu do ye kunyo ke ye ne yidiana kumalo foli ye kone yo ke ye ne yiningan kube kela yarabili no ni madanela ninkamo ni madanela ye nkanumbalu ɲininga ɲesa kani ɲɔnna maloya maɲi furu ɲɔnna maloya maɲi n'i b'a kɛ cɛba min fɛ duɲanatigɛ la kana o dun ta kelen na n ko ne b'a ɔrɔbu min don ka shapo min don kunna ali ne mana fɔ ne tɛ min kɛ ɲarun na bɛɛ b'a dɔn ko watɔ bɛɛ bɛ yɔrɔ ɲini Allah asa donc n'i bɛ yɔrɔ ɲini k'anw fana yɔrɔ ɲini fɛ o tɛ parce que anw fana tununen don tellement dɔnkili in diyara voix ɲɛna non wasa dɔnkili in diyara rien à dire voilà mais i yɛrɛ ɲuman na i bɛ ka album de composer à peu près maintenant tu as 5 chansons o de b'i bolo donc ko in tɔ ma jan bilen donc an pɛrɛlen don dɔ fana ka bɔ tuguni min ka di nin ye inchallah donc i k'i cɛsiri o tɛ wasa non sisan an bɛ fɛ k'a dɔn projet jumɛn yɛrɛ de bɛ wasa yɛrɛ bolo an bɛ don min na i ko bi an bɛ don min na i ko bi projet min bɛ wasa bolo après ma carrière musicale o ye ka association dayɛlɛ salon in fana kɔfɛla la salon fana kɔfɛ n bɛ se k'a fɔ association yɛrɛ de bɛ k'an pousser kosɛbɛ ka avancer musique kɔnɔna la parce que i b'a dɔn n'i bɛ musique domaine kɔnɔna la relation sɔrɔ ka di trop et tout sinon depuis n ka dɔgɔn wasa filɛ wasa bɛ hinɛ trop ni ne tun ye gerebuden ye dɔrɔn n tun t'a dɔn n bɛ yɔrɔ yɔrɔ n tun bɛ boli n bɛ taga wari minɛ mama la n bɛ n'a di gerebuw ma des fois ni u ye yɛrɛ n tun bɛ kasi ka sɔrɔ fɛn t'u la dɛ u nana delili dɔrɔn de la mais hinɛ kama quoi donc projet min bɛ n bolo ka association créer min bɛ se ka o denmisɛnninw dɛmɛ kosɛbɛ ani les femmes musow violence bɛ kɛ minnu na ani minnu ni u bɛ kɔnɔ ta ou bien viol sugu olu okumu kɔnɔna la et tout ni dɛmɛbaga t'u la ne bɛ fɛ ka association créer ka don olu mɔgɔw de jigiya kɔrɔ inchallah donc ni n continuera musique sira fɛ ni n ye n sagona relation sɔrɔ ka fɛnw sɔrɔ a kɔnɔna la inchallah o de ye wasa ka objectif ba yɛrɛ voilà faamuyali sɔrɔla o la donc wasa ko n'i bɛ don diɲɛlatigɛ fɛn fɛn na i bɛ taa sɔrɔ i ye dɔ ye i y'o yala walima o diyar'i ye donc an bɛ fɛ k'a dɔn yɛrɛ musique yɛrɛ kɔnɔna la wasa yɛrɛ cɛ a kɛra cɛ kunda walima muso kunda jɔn yɛrɛ de ka dɔnkili da cogo bɛ wasa yɛrɛ bɔ a ja kan jɔn ka dɔnkili ka di wasa yɛrɛ ni bɛɛ ta ye jɔn yɛrɛ bɛ wasa yɛrɛ inspiré Mali artiste bɛɛ
i ka dɔ di min yɛrɛ b'i inspiré trop. D'accord. Bon, comme y'a f'i ye cogo min na ne donna musique kɔnɔ âge min na ma komi ko n ye mɔgɔ ye ka ɲɛ bɔ a dɔnkilidacogo fɛ ou bien fɛn wɛrɛ ko da to n donna kɔrɔ tɛ a diyara n yɛrɛ de donc a kun bɛ na mais an bɛ don min na i ko bi wasa bɛ mɔgɔ min lamɛn mɔgɔ min ka dɔnkili ka di wasa ye wasa bɛ bɛɛ ta lamɛn mais dɔw bɛ min b'a ci kojugu min bɛ n ci kojugu yɛrɛ des fois n'i y'a tigi ye dɔnkilida la fo n sigilen n farigansi bɛ taa n'i y'a tigi scène sanfɛ dɔrɔn n b'a fɔ wasa inchallah don dɔ i bɛ kɛ karisa ye donc o kɔrɔ tɛ maliyɛnw bɛ mɔgɔ ka kuma o kɔrɔ tɛ ko n tɛ mɔgɔ tɔw lamɛn dɛ bɛɛ ka d'a ye mais bɛɛ ka di n ye mais bolofa bɛ min ta kan o ye Safi Jabate Safi Jabate parce que hali ni ne ka dɔnkilida togo jateminɛ n bɛ jarabi kungurunin minnu kɛ ka filifili ou bien ni yɛrɛ ye wasa ye bibi in na des fois an ka video dɔw bɛ yen n bɛ jeli musique da n ka kɛ jeli dɔnkili yɛrɛ fɛ a sɔrɔla Safi Jabate de sababuya la an bɛ yɔrɔ min na ko bi inchallah wasa bɛ fɛ ka kɛ Safi Jabate de problème foyi t'a la comme i yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛ Safi Jabate donc i yɛrɛ dɔnkilidala ye ka ban donc wasa k'a kan fili sansan ni Safi ka son dɔ ye an k'a jateminɛ n'a sɔrɔ wasa bɛ ka kuma minnu fɔ n'o ye tiɲɛ ye wasa an ka taga. Bon, Safi ka morceau juma. Morceau min ka di ye dɔrɔn i kan fili nin kelen. Jantona delegele male koni manye kele nasi kondoni koni beta beki janto ikuma kanuna akele Safi kele masama jeli fanta de Safi kele mason katama jalina nadia diara jalina nine kita jelina nadia diara ibolo ngofembe benema lomalu bolo iya ngofembe benema lomale bolo la fembe benema lomale bolo juru fonye nete juru kame juru foba we juru kame kora beneme mumu bolo komi kora juru beneme Safi bolo la ngofembe benema lomale bolo. Bravo ça sonne jara vraiment rien à dire. Parce que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu bɛn'u sigi karisa de ka di i b'a sɔrɔ karisa de ka dɔnkili tɛ yen nɔ u bɛ se ka min da donc c'est la preuve anw filɛ nin anw tɛ nkalontigiya n'o de fɔ an lamɛnbagaw ye toujours rester connecté sur malikunnafoni.net kow bɛ ka nale de a y'an suit dɔrɔn donc wasa son jara merci mais wasa i ko bikoro juru bɛnnen bɛ jeli Safi bolo a dun bɛnnen bɛ fɛnɛ bolo kɔni ou bien bɛnnen bɛ wasa bolo a bɛnnen bɛ Safi bolo rien à dire voilà sinon wasa an bɛ fɛ k'a dɔn question in yɛrɛ ka di mɔgɔw ye an tɛ dɛ mɔgɔw de ko k'u ka question in poser question in tɛ dɔ wɛrɛ n'a sɔrɔ wasa furulen de don wa ou bien n'a sɔrɔ wasa furulen tɛ ou bien ni ko yɛrɛ de bɛ yen nɔ wasa k'a da don la ka ɲɛfɔli kɛ o ko kan parce que mɔgɔ caman n'an ka jus min o ko la fɔlɔ jus min an ka tɛmɛ ni ko ye yala Aïchata bɛ fɛ ka ne bila kuma ne ayi bɔra ne yɛrɛ tɛ kuma fɛ ne bɛ mɔgɔ de bɛ kuma dɔn ne da sun na ne yɛrɛ tɛ kuma dun man di wasa yɛrɛ parce que i b'a dɔn video filɛ a tɛ da yɔrɔ kelen exactement mɔgɔ caman bɛ ni interview lamɛn n somɔgɔw yɛrɛ b'a la et tout donc n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn wasa furulen tɛ mais ko bɛ yen nɔ ko bɛ yen wasa ko ayi wasa i bɛ ne bɔ dusu dɔrɔn de kɔnɔ n'a sɔrɔ ko de bɛ yen walima ni ko de tɛ yen nɔ ok ko bɛ yen nɔ donc an lamɛnbagaw mɔgɔ minnu bɛ ka wasalaya n'a ka sourire mondial ko minnu doni bɛ minnu kunna ko k'u doni jigi wasa ko k'a furulen tɛ ko nka ko bɛ yen dɛ donc o kɔrɔ donc aw ka sabali an ka sabali quoi wasa o tɛ Aïchata bɛ fɛ ka ne bila kuma la walayi wasa o tɛ parce que mɔgɔ caman doni e ma nin yɛrɛ doni nin jijalen ma d'accord voilà donc wasa an bɛ continuer ni an ka ko ye hali bi sinon an bɛ fɛ k'a dɔn diɲɛlatigɛ in yɛrɛ kɔnɔna la fɛn jumɛn de ka di wasa ni diɲɛ fɛn bɛɛ mun ka di wasa ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ a kɔnɔna fɛn bɛɛ jumɛn de ka di ye ni question ye dɛ ni question ye dɛ fɛn caman ka di wasa ye dɛ ayi dɛ i bɛ kelen de fɔ min ka di i n'a bɛɛ ye fɛn min ka di wasa yɛrɛ ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye o ye ne ba de a fɛn fɛn tɛmɛna k'u ba mɔgɔ si tɛ fa fɔ wasa mun na e ba pourquoi pas le papa
parce que i b'a dɔn mɔgɔ ni i kɛra famille sugu dɔ kɔnɔ dɔnkilida ka di ye mais dɔnkilidala ma bɔ aw fɛ yen ni i ma mɔgɔ jɔnjɔn sɔrɔ min b'i la encourager a sira kan a ma nɔgɔ donc min y'a to n y'a fɔ n ko n ba parce que n mana diɲɛnatigɛ fɛn o fɛn ta ko n bɛ fɛ ka nin de kɛ ma maman elle a pas de problème a bɛ n soutenir fɛn sugu bɛɛ ka fɔ n'a kɛra fɛlankolon ye dɛ mais ko n bɛ ka sɛbɛ sen ta musique yɛrɛ kɔnɔna yɛrɛ la ale de ka soutien bonyana ma kosɛbɛ ni papa ta ye parce que papa ninnu filɛ i b'a dɔn surtout n'i tɛ jeli a faamuya man di tant que wari nafolo ma sɔrɔ daminɛ olu tɛ content voilà a faamuya man di mais maman hali des fois ni mɔgɔw ye n wele ko n ka taga fɛn dɔ kɛ tellement n tun bɛ kana ne sigilen ta n bɛ maloya dɛ ni n kun welela o fɛnw na n tun tɛ sɔn n bɛ n sigi n b'a fɔ n ko ayi n ko ne tɛ taa n ko ne bɛ maloya ka taga n kɛ mais maman bɛ courage don na a b'a fɔ karisa taga sa taga nin kɛ n tɛ foyi k'i la ni maman de b'a fɔ ne ma wuli ka taga mɔgɔw ka nin kɛ hali n'u ma dɔrɔmɛ kelen d'i ma yɔrɔ n'i ye mɔgɔ ba ye k'o sugu fɔ i ma i ka hɛrɛ de ka d'a ye parce que a b'a dɔn i bɛ sira min kan o de ka di ye donc a b'i soutenir o sira kan ko saba tɛ fɛn jugu yɛrɛ k'a voilà donc ni maman kɛra soutien baden ye ni kasira fɛn o fɛn nɔfɛ ale de b'a ɲini n ye depuis n tɛ tan bɔ donc voilà quoi mais o t'a yira ko papa man di ye dɛ ok voilà et wasa comme émission bɛ fɛ ka se a kuncɛma yɔrɔ ma mais an tɛna kuncɛ cogoya si de la musique kɔnɔna bi kow dunnen don n'i m'a mɛn artiste ni artiste dɔ bɛ ɲɔgɔn na i b'a mɛn nin bɛ tantɔ et puis denmisɛnnin fitinin minnu fana bɛ aw ye dɔnkilida la bi aw kunkolo bɛ telew ni fɛnw na donc olu ɲɛna aw donna la tentɔ sinon an bɛ fɛ wasa ka conseil global dɔ di conseil min kɔnɔna la prise de conscience bɛ na. ok n'i ko n ka conseil di o la y a pas de problème ne b'a fɔ artiste bɛɛ lajɛlen jeli fara artiste kan tant que anw yɛrɛ dama ma bɛn bɛn na man di surtout an bɛ yɔrɔ min na bi Mali yɛrɛ kɔnɔna la n'i ye jeliw ni artistes ka kɛlɛ sen bɔ ni jamana in yɛrɛ kɔnɔna fɛnw na n'olu tun kɛra kɛlɛ lasabaga ye a tun tɛ se nin niveau ma donc ne ye denmisɛnnin ye mais n b'a fɔ n mamusow n baw n kɔrɔ y'a dɔw ye ou bien n dɔgɔnin y'a dɔw ye an bɛɛ lajɛlen ka bɛn kɛlɛ nafa foyi t'a la ni artistes yɛrɛ dama bɛnna jeliw yɛrɛ dama ka bɛn n'Ala sɔnna ma an bɛ fɛn fɛn ɲini Mali in kɔnɔna la bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ mais ni o ma kɛ aw b'a ye i bɛ fɛ ka mɔgɔ min conseiller k'olu ka kɛlɛ dabila olu yɛrɛ fɔlɔ de b'a f'i ma e yɛrɛ b'a kɔnɔna na olu fɔlɔ de bɛ a reproche k'i la quoi o de kɛlen don k'an ka situation in gɛlɛya kosɛbɛ donc bɛɛ lajɛlen ka bɛn foyi tɛ bɛn bɔ voilà donc wasa ko in bannen filɛ nin ye n bɛna conclusion tirer an layɛlibagaw ne hakili la aw ni ne anw ye nisɔndiyaba sɔrɔ wasa bɔra a kumara a ma da kuma dɔrɔn ma a y'a kan fini ni sɔn dumanbaw ye aw yɛrɛ b'a dɔn ma nkalon tigɛ dɛ wasa bɛ se dɔnkilida la wasa yɛrɛ dɔrɔn tɛ denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ na a kɛra denmisɛnninw ye o a kɛra minnu bɛ dɔnkilida la ka kɔrɔ olu fɛn fɛn bɛ na plateau in kan i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ bɛ se ka dɔ k'i yɛrɛ a bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ firifiri dɔnkilida kɔnɔna la donc o la an tɛ kuma janya an b'a fɔ aw k'an mɛn diɲɛ wagati wɛrɛ